chaque sawa ka daw ma bon prix la ka bona araita la ka dabadani chachi chaque daduma aywa école taleno de école dew ana somo elenga na sa bon prix la somo kele pe wa fla fla bela jelenga na nega chaque sa e jeli sare nega horom sanyeri kine ko be chugodi aba jeli sare man degen mare koroleni ni ngi solere weli kine diga o kuma e cien ku ngani be jeli sare kele ka jiliyari haramnya chugodi wa be kete gi yere ke jili wa munu fashiadu munu fashiate be ko fonga jatigi do nyini yere la ore ga mayabla anga marse o tiena ngakine ona tabela jeli ne fana te jeli fadi sago ku misaki mibolo ni ko eta saki na lege kine tiena tia ko ni bala ni ma projet créé wallahi ibala tini ni fale yo projet kine mena fendo fi ni million so jeliala ma kalandia kene bulu wallahi kine ne mobili da pema wanye du da pela jelema yeli sare mobilité yere fana bulu aisa mobili de mandine kine ayra kuma ga sai sa supalo ko min yana sabi yari yere muso kine ni memi tieni kai bulu de kine comme edu barza eni ne ka jete bila che ima me to ka fo kine sibila ichekai iteli makadi ne ko ifadu o diare ni taraso ibenga fuli fai kine ne ko ma do ende te chialo ni parce que ale ni nunu te kele quoi inyata ni leba jeli sare sagi piri ko yesa aisa kine me comme edu wallahi ega piri ala ko tien me ka angro prix de tie de jeli sare sagi piri jolle wafla ko wafla wafla yele ndo ko nsagi iga sagi no ko kine anga na tiala sa jolbe ku mene wo yake mashi kine doni faru kansa jeli sare mu mene bolo yere o yake ma wolo la bidu de karama ko weze na bidu kala kine ni fana mani sura mana kula ku ni ta wafla kaskas foi ma bala ne be ki arranger ni jeli sare segi wafla 6 ans moni se kan dima kema konoto na kema segi den so ai ani bi ni ma kema yere te muso kulere jeli sare ya sagi mine ha dabla sa kine kana nan ta yirme tiesa jeli sare ne be do ni jedare boy te sagi fere lai o je sanga ne fona ba do mami etene terme ka koro akai sa atetje ma ti ba ya ga sala so kine mi yuta trango bensepe tu tala sare tere Teresi kotala ko yakle nani etara ne ka bila kata sagu turuta ki ba frebe na warja fo bi mase kine sisa pe Teresi fana ka sabalisa ka sabalwa ay ni client Allahu akbar ni te kama we kata bitila kanga sagi turuta ne ba ay nga sagi turuta yakle nani kamari wari fo bi amase folo Yego ay sagi angoro te bolo jolle ay sagi mutane bolo kema franzi durudu jisere bugo wafla wallahi ne ba ni kuiga wafla ni perdida ni mande de jeli sare ti jonga chefia akala jeye ne jago geladi sika tanika prefenta tuko duma do ne be mineta on ne ma fie ngo meta ti ma che sabalisa me na cheke ko sa jeno ye jeli me ni fana sabalisa ewo mobilisa ngadiga kalando komu kai mobilisa ngada kalando ma neba kamuto sanga duma jeli sare kine jeli sare a sige jeli ala no ka tesola kana do sabi sa akal sa ta sige jeli ala man daga so mara emni do bi sagi sabalisa ne bulu e dangi ga warga ne mna sagi free to sa yala mesa ba do chuwati ni bulu sa chen majere ne ni kusiti che wala yento ala kana barika dula wala jeli sare kana ya fama jeli sare kine jeli sare kana foi foni ya be fama jeli sare ya keli fure ka dinema ba kale ye ka ba bo tresi jeli sare a sige jeli ala pongo ya
a ma se ka nɛgɛso ne bɛ jeli sare dɔn jeli sare ye karamɔgɔ wɛnsɛ ka jeli ye karamɔgɔ wɛnsɛ ye ne fa de ye o tuma ne mun de k'aw la dɛ sisan 2000 ka wasiji bilayi n bɛ mun f'i ye nin ne ye 250 nin ye 150 ne bɔra angɔrɔ bitigi la n ka bitigi la. président a tɛ tout ça kɛnɛ n ka marché cɛ n'a bɛ k'a sa 800 nin. ɔ marché nin kelen ni donna n b'a d'a ma n'a ye wari kɛ ne bɛ se ka wari sara. a ye bilen yan o banna o jeli sare. o Tinɛ an bɛ feere kɛ an b'a ko kɛ cogo di sisan. Tinɛ jeli sare i b'a san i b'a san se n ka bitigi la n b'a feere i ma komi a ko yɛrɛ kɛ tan angɔrɔ 150 nin ye 150 nin ye 200 ye. jeli sare e tun bɛ 800 de bɔ ne jinɛtigi k'i la kun jeli sare ne tun bɛ e bɔ e k'a fɔ ne ko tu. a ka ɲi fana i miiri sa hali e kana sagi di nin ma fu e bɛ se ka 800 minɛ na cogo di sagi. Tinɛ e yɛrɛ b'a ni fa ka jeli ye ni yɛrɛ ka jeli ye ne ye sagi feere daminɛ e kun ka. cɛ i bɛ tiɲɛ dɔn dɛ ni fa ka jeli nin ba ka jeli ne ka sira de b'o la ne b'a fɛ n ko n ye jeliya haramuya wa. jeli sare i y'a haramuya ko yɛrɛ ɲɛɲini sagi feere tɛ n'i nana ni wari dafalen ne bɛ sagi d'i ma mais tant que e ma na ni wari dafalen n ka sagi a tɛ taa. a ka ɲi Tinɛ. a jeli sare kana foyi kɛ ne y'a bɛɛ fa. Tinɛ kalabanci kalabagaw ka dɔgɔ jo la n'i Tinɛ y'a ɲini tɛmɛ ne ka e kun ko k'i bɛ sagi jumɛn de fɛ. ne kun ko ne bɛ nin nka i ye président Tinɛ o ta y'a mɛn ka ta o ta jeli sare filɛ nin a bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na de o don na fana a taara n ka bitigi la. sabali san ka cɛ kana na nin fɔ sa a ka ɲi ka sa. Tinɛ nka sa kana nin ɲɛfɔ nin ye. jeli sare jeli sare